karika do mbi boni sɛbɛn min n'u ka ma 26 mars jahadi do sɛbɛnfura in ŋana do a bolo ko 1397 maa min ye nin sɛbɛn a to a de ko fasiri Bouakari Sangare Bouakari ko a ko an t'an da don kuma yɛrɛ la k'a ɲɛfɔ k'a ɲɛ dɔn wa maa caman bɛ wuli ka jɔ la kɔrɔfɔ caman bara k'a fɔ i k'a sɔrɔ a dɔn dɛ a ko ni maa min ye jateminɛ kɛ tariki la kabini diɲɛ kununko ka n'a bila bi la mankan ni gɛlɛya min bɛ i k'a dɔn dugukolo yɔrɔnin min nɔfɛ n'u k'a ma Azawadi n'o ko Azawadi yɛrɛ ye mun ye dɛ Azawadi yɛrɛ i k'a dɔn a bi yɔrɔ jumɛn min ye fasiri Bouakari Sangare ye Sangare ko a ko Azawadi n'a kuma fɔra ye i bɛna faamuyali kɛ ele ni e k'a faamuya n'u ko manden gulu walima i k'a dɔn kulukɔrɔ kulu bɛ yɔrɔ min a n'o bɛɛ lajɛlen de ye kelen ko ye k'a fɔ de ye ko kabako wɛrɛ ma don walima k'a damata yɔrɔ do a ko tiɲɛ tɛ n'i ye ayiwa tariki ta a su kɔrɔ min ye Centre Ahmed Baba ye ka bɔ Tumutu i k'a dɔn y'i da don yɔrɔ in na k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛfɔ min ye gɛlɛya ye a bɛ yɔrɔ in nɔfɛ kabini bi ko tɛ sabula indépendance bi ta waati min san 1960 i b'a ye jamana kɔrɔnfɛla maa damadɔ bɛ yen olu laban de nana fara ɲɔgɔn kan sabula min fɔr'u ye a n'u nɛgɛnna i k'a dɔn k'olu na Azawadi dugukolo ɲini k'olu ta y'o ye a ko ni dun ye kɔrɔfɔta k'a lajɛ a ko nkalonkuman do i b'a ye k'a fɔ tasuma dar'u ka o don a ka wuli o kɔfɛ min ye Azawadi mankan ye o kɛra san 1990 nɔngɔngaruw ye sɛbɛnnikɛla ko o fana senfɛ tasuma dar'u la i k'a dɔn u y'a sɛbɛkɔrɔ da a ko kɔrɔnfɛmaa yɛrɛ bɛɛ tɛ koyi maa damadɔ bɛ yen kabila damadɔ bɛ yen olu kɔni kɛlen bɛ ka ko in da ka d'u sɔɔni kɔrɔ sabula u nɛgɛlen don nkalon tigɛra k'u ye a ko Azawadi ko kuma n'i y'a ta jujɔ la a ko gɛlɛya min ni gɛlɛya min b'a la a ko Mali yɔrɔ do i k'a dɔn a bɛ Mali yɛrɛ de kɔnɔ koyi Centre Ahmed Baba olu ka laɲini an'u ka sɛbɛnfura kalanw na tarikiw la i b'a ye k'a fɔ a sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen bɛ Tumutu a ko Azawadi yɛrɛ bɛ tali kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ min ma a ko fani dɔ do dugukolo yɔrɔ dɔ do min kɔni n'a yɔrɔ makama kun ka bon kosɛbɛ sabula ji bɛ yen bin caman bi falen min ye baganw dɛmɛyɔrɔ ye ani baganw olu ka dumunikɛyɔrɔ kun do a ko wuli ka jɔw la min ye Azawadi ko kuma min bi fɔ a kɔrɔ yɛrɛ de ye dugukolo yɔrɔ min n'a nafa ka bon bagan mara la i k'a dɔn a b'o de yɛrɛ de fɔ a kɔrɔ yɛrɛ de y'o ye koyi n'o tɛ k'a fɔ a damata jamana do walima a damata yɔrɔ wɛrɛ do a ko nkalon wuli ka jɔw la a ko fɔlɔfɔlɔ min ye bagantigiw ye n'u bi bɔ i k'a dɔn dugu ni ɲɔgɔn cɛ caman b'i kun da a yɔrɔ kan sabula a yɔrɔ ji bi sɔrɔ baganw fɛ dumuni bi sɔrɔ yen a ko jate bɛ minɛ k'a daminɛ Tumutu ka taa bila fo dugu min n'u k'a ma Arawani n'o bɛ Tawudeni Nɔngɔngari la a ko yɔrɔ in bana mininen don o furanjɛ in de la a ko ka faamuyali wɛrɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ kulu masa dɔ do fana i n'a fɔ Bajangara kulu bi cogo min Abdou Touré i n'a fɔ Bajangara kulu bi cogo min Manden kulu bi cogo min kulukɔrɔkaw ka kuluba in bi cogo min a ko elɛ ni bɛ se k'a da o den ma tamasiyɛn wɛrɛ foyi t'a la o kɔ a ko Azawadi min bi fɔ a da de ye Arawani dun n'i y'o fana ta o fana ye fala jamana belebeleba de ye min kɔni a bɔ sa kalo 2 i k'a dɔn ale fana ji dɛsɛ bɛ yen nka Azawadi in kɔni bɛ taa don o yɔrɔ la fo ka na Menaka ani Asango furanjɛ la a ko o yɔrɔ de kun ye bintuba ye baganw bɛ se ka balo ye hɛrɛ ni baden la ni maa min ye saheli jamana ta i k'a dɔn nin ɲɔgɔn na ayiwa kɛnɛ lahulata ka sɔrɔ bi sɔrɔ baganw ka se ka dumuni sɔrɔ ji bi sɔrɔ a yɔrɔ la a ko i y'a dɔn kɔni maa bɛ se k'a fɔ sɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ ni ma hinɛma yɔrɔba de ye a ko i k'a dɔn dugukolo in yɔrɔnin a b'o de ko fɔ n'o tɛ a tɛ jamana wɛrɛ ko fɔ a tɛ fan wɛrɛ ko fɔ min ye wulikajɔw ni hakilina minnu dara a kɔsɔn i b'a ye ayiwa min kɔni ye bagangɛnnaw ye olu caman mana munumunu saa kalo 12 a dɔ b'a la kɔni u bɛ tɛmɛ o yɔrɔ in fɛ ka taa baganw ni hinɛ a ko de wulikajɔ la Abdramane Abdou Mayiga ale kɔni y'i da don kɔrɔfɔ in na a tariki la ni ka ɲɛfɔli k'a la kosɛbɛ a ko nin min kɛra gɛlɛya ye gɛlɛya in kun tɛ dɔwɛrɛ nazarabilen don sabula sɔmi kelen san 1958 waatiw la k'a fɔ Mali bɛna indépendance ta arabu dɔw kɔni dɔ nana sɔmi sa min ye tubabu dɔ ye olu nana sɔmi ni ka
kɔnɔsurukili daminɛ i k'a dɔn kɔrɔfɛmaa dɔw bɛ burudamɛw la u y'olu kɔnɔsuruku ayiwa finmanw bɛna i k'a dɔn u ka yɛlɛma hɔrɔnya ta dɛ n'o dun kɛra a bɛ kɛ jɔn ye o bɛna a mara o tuma a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a ka wulikajɔ boloda bi bɛɛ min kɔni ye aw y'u ka dugukolo ye a k'o ɲini o to a de ko azawadi sɛbɛnnikɛlaw kɛ i ye fili yɔrɔ ye wa a ko a fɔra minnu ye olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ nkalon fɔr'u ye i k'a dɔn a fɔra minnu ɲɛna olu yɛrɛ b'a dɔn nkalon fɔr'u ye sabula u b'a dɔn jamana in ye kolo kelen de ye Mali bi daminɛ n k'i ɲini ka Kayi jamana ka taa gosi fo o jamana in de kɔfɛla la nin bɛɛ kɔlɔn kelen a ko min nazarabilen kɔ dɔn don a ye tiɲɛni kɛ a natɔ ye tiɲɛni kɛ o gɛlɛya kelen de bi senna fo bi a ko sabula a laban nana bayɛlɛma ko wɛrɛ nana don a la jate wɛrɛw nana don a la hakilina wɛrɛ nana don a la n'o tɛ ko in daminɛ a kun fɔra nin fɔcogo de la a ko an bɛ don min na ko bi min dun ye nin gɛlɛya in ye a bɛ ni ka san 50 jate bɔ a ko i k'a dɔn kun fɔlɔ kɛra o ma dara filanan kɛra o ma dara min dɔnnen ye fila ala se a ko ni wulikajɔ ma kɛ jamana den bɛɛ lajɛlen fɛ i kana segin a la k'a fɔ maa minnu b'a kɔfɛ u bɛ fɛn min ɲini o ye jamana in tilali de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 26 mars kɔnɔ jahadi don karamɔgɔ dɔ b'a tungura ni sɛkili fara ye ka maa min kun suwa bɔnkɔrɔ ko ale ka janfa b'a la min tɛgɛ don balankɔrɔ mori sɛbɛn ye min bɛ n'an ka ma ko info matin sɔgɔmadala kunnafoni sɛbɛnni kɛba o ye Moribo Kɔnɛ Moribo a ko k'an ka taa min ye Bamakɔ ntolanci kɛnɛ min bɛ yen n'a tɔgɔ dalen bɛ Mamadu Konate la n'a bɛ Tomukurabukaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen k'o kɔnikɛla tasibila don ye a kɛra don ye don min bɛna to maaw hakili la a bɛ to tariku la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Mali den ye bɛɛ lajɛlen bɔra ka caya janko Bamakɔka sɔgɔmada fɛnɛkɛ kanɲɛ 10 bɛ dafa yɔrɔ min na min ye Sadi Mamadu Konate o y'a sɔrɔ a fala don yɔrɔ wɛrɛ tɛ yen a ko nin ko in bɛ bila minɛ jumɛn kɔnɔ gɛlɛya min an ka jamana sɔrɔ avril kalo tile 25 tɛmɛnen n'u kɛla sababu ye kɛlɛcɛ caman olu kɔni ye gɛlɛyaba sɔrɔ an ka général d'armée min bɛ yen n'o ye Sadio Kamara ye ale binna muguci la jamanadenw bɔla ka caya k'u bɛ t'o kɛ bonyamasegin ye min ye k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin min ye forow bɛɛ lajɛlen ma a ko ko kɛnɛ kan minisiri min bɛ yen nɔ n'o bi an ka jamana min bi tali kɛ décentralisation kunna ale de kun ye ko yɛrɛ kotigi ye ni o ye général de brigade Isa Usmane Kulubali ye a ko a kelen kun tɛ minisiri caman olu kun bi a da fɛ kuma kun ye kuma kelen de ye Mali den ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kelen ye fɛn min ye an sɔrɔ min kɔni ye binganikɛlaw ye olu de nana bi an kan an ka jamana finitigiw dɛmɛ walasa min kɔni ye jamana ka ɲɛta ani fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o bɛ gulo o la o ka se ka sabati a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye nin ko in kɛla fɛn min kɛla tamasiyɛn ɲuman ye sabula n'i ye diɲɛ maa ɲininka olu kɔni bɛ u yɛrɛ ɲininka diɲɛ don o don Mali cɛmancɛ fanga bɛ ban don jumɛn fɛn jumɛn ni fɛn jumɛnw bɛ yen nɔ bi n'u sera k'u kɛ fɛn jumɛnw de balana u bolo ko malidenw ye nin bɔli min kɛ k'a bɛ tamasiyɛn min jira o de ye k'a fɔ anw ma kɔrɔtɔ wa an yɛrɛw ma yira an ma foyi an bɛ ka fɛn min kɔnɔ o de ye ɲɛta ye a ko kɛnɛ kan kuma bɛ dayɛlɛ waati min na min ye Bukari Sumano ye n'o ye Jelikɛ Ngara bi ale kɔni ye kuma ta ka foli ni tanu bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Mali yɛrɛ ye min ye a y'o fɔ maliden ɲuman taabolo ni nabolo la an kan ka fɛn minnu kɛ kumakɛla ni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka Bukari Sumano fɛ a ko o bɔlen kɔ yen nɔ min ye fasiriba ye n'o ye Moribo Kɔnɛ ye Mɔgɔ Daba Tunkara min ye Ibrahima Sise n'a ye denmisɛnninlakaw ka kulu n'o ye CNJ o ɲɛma ale ye kuma ta fɛn minnu bɛ an fara ɲɔgɔn kan an mago bɛ mun na bi min ye faso ka ɲɛtaa ye kumakɛla o kan fasoden ɲumanya an kelen-kelenna jɔyɔrɔ ye fɛn jumɛn ye an bɛ se ka mun kɛ walasa ka se ka wulumasi ta u dɛmɛ u ka baara la ale kumana nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan min ye ale tilalen kuma na kuma dila musolakaw ma min bɛ yen nɔ n'o y'u ka kulu min bɛ yen n'o ye kafo ye o tɔgɔ la min ye Madamu Kuyate Gundo Sisogo ale kumana a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye musolakaw jɔyɔrɔ ye jamana jɔli n'a basigi la ko olu tɛna to kɔ cogo si o la fɛn o fɛn kan ka kɛ walasa min kɔni ye jamana bɛ se ka to kolo kelen kan k'o ye olu musolakaw olu hakilila ye min ye musolakaw olu bɔli kɔ kuma na kuma dila Bamakɔ kintigiw ma n'i y'a lajɛ min ye Seydou Sangare ale ye kintigiw bɛɛ lajɛlen ale y'u ka coordinateur ye Bamakɔ yan nɔ ale ye kuma ta a ko bi min kɔni ye fɛn caman bɛ yen nɔ o bɛ ka kɛ janko réseaux sociaux olu kan ko maaw bɛ kuma min bɛ yen nɔ ni o ye kunnafoni jatigitanw ye maaw kɔni b'u lataama u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o ye gɛlɛyaba de ye gɛlɛya b'o la min ye minisiri ye kuma nana da ale ma ni o ye général de brigade Isa Usmane Kulubali ye a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin malidenw ma a ko général a tɔgɔ général de brigade
Isa Ousmane Kulubali. Ousmane Dedo, Ousmane Kulubali Dedo. PC opérationnel. Yakli Bola. Moussa Traoré ka wati. O kelen do wa? O den do kɛ e m'a mɛn ko général Isa Ousmane wa Ousmane ɲɛ fa tɔgɔ de o awɔ siga tɛ nin na min ye karamɔgɔ Daba Tunkara Fasiriba Modibo Kɔnɛ ale ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye bonyamasegin ye o kɛlen ka ɲɛsin jamanadenw ma a ko aw ye tasibila min kɛ anw ye anw minnu ye finitigiw ye a ye kɔkɔrɔdon min kɛ ko nin kɔni bɛ taamasiyɛn juman jira u b'a jira k'a fɔ Mali den bɛɛ lajɛlen hakilila ye kelen Bamaci kɛlɛ min ye jatigɛ wale ye a bɛ se ka kɛlɛ ka ban cogo min na ko kɔni ye fɛn ye fɛn min ye fɛn ɲuman ye min ye kɛnɛ kan olu ni bonyamasegin olu kɔni kɛla jamanakuntigi ale tɔgɔ la min ye ministre ɲɛmaa ye n'o o ye général de division Abdoulaye Maïga ale tɔgɔ la min kɔni ye nin kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen sela lasela ministre fɛ n'o o ye Isa Ousmane Kulubali ye n'ale yɛrɛ jamana ka kumada ye a ko aw ye ni faraɲɔgɔnkan min kɛ min ye nin ti faraɲɔgɔnkan dama ye a bɛ taamasiyɛn ɲuman jira a b'a jira k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen hakilila ye kelen ye janko gɛlɛya min y'an sɔrɔ kɔsada in na minnu ni minnu bɛ yen nɔ n'o kɛla o ɲɛdɔnna sabula n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Bajangara ka n'a bila Gawo Menaka min ye Tawudeni nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ nabaga kɛra nin yɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen la a ko kɔsada in na min ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan ni wulikajɔ kɛ o fana bɛ se min kɔni ye yɔrɔ caman ma bi o kɔrɔ de ye maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu kɔni ye nin wulikajɔ kɛ u ka hakilila ye hakilila kelen de ye walasa ka se ka faamaw k'olu kɔkɔrɔma don baara minnu ka k'u fɛ o baaraw ka se ka kɛ fɛn sabatilen ye kuma ɲɛna Fasiba ko n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye bi diɲɛma maaw kɔni kan k'a ɲɛdɔn janko minnu ye an jɛɲɔgɔnw ye n'olu ye diɲɛ jamanajan maaw ye ko olu kɔni kan k'a dɔn bi k'a fɔ kunnafoni ye fɛn min ye fɛn jɛlen don o kɔrɔ ye di bi a ye se jamanaw bɛɛ lajɛlen hakilila ni kunkilennaw ye kelen ye mɛ kalo tile 9 sibiri tɛmɛnen ko o bɛ don tarikuw la sabula min ye an dɛmɛbaw ye ka taa se an yɛrɛ ka lumasi tabaw ma hakilila ni kunkilenna o ye kelen ye fasodenw kɔni bɛ ka mun ɲini o de ɲɛta ka sabati ka se ka sabati bɛɛ lajɛlen kunnafoni filɛ nin an ye min sama ka bɔ min ye info matin kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Modibo Kɔnɛ ye Abdou Touré ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura san 30 ni kɔ sɛbɛnnen o tɛ bila ko ye maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamani Touré Mahamani ko i k'a dɔn ɲin tɛ maa min da o man ka sɔrɔ gɛsɛko kɛlɛ la a ko Yusufu Toloba i k'a dɔn kɛlɛ masado min bɛ i k'a dɔn donkɔnɔ jamana cɛbaw ko fɔ an bɛ donni min na ko bi an k'an jɔ an yɛrɛw ka jamana ɲɛkɔrɔ an k'a jɔ an ka jamanadenw ye min bɛ se k'a to lakana bi sabati a ko i k'a dɔn Yusufu Toloba cɛ ŋanabado min kɔni to a ye kɔbaw tigɛ ni ka babaw tigɛ a bɛrɛ ta kɔsɛ in na bingani wale min kɛra Bajangara n'a lamini na Yusufu Toloba i k'a dɔn cɛ tɛ min b'a ka kuma ŋunuŋunu fɔ a y'a fɔ kɛnɛ ka panbaranba a ko ale bɛ nin kuma min fɔ ale ye nin fɔ ka kɔn nin don ɲɛ min ye bingani wale min kɛra fo min ye dɔngɔnɔ cɛ 50 bonyanko ni tora a la dugu min n'u k'a ma ko kori ani Gomo Sagu a ko i k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ jalaki tɛ bi ala ka koyi a ko i b'a ye k'a fɔ ale ye nin fɔ kabini bila ko tɛ sabula sibiri don mɛ kalo tile 9 Yusufu Toloba bɔra a kuma na a ye jalaki bɔ k'a bin dugu minnu ni dugu minnu n'u sɔnna ka taa bolonɔ bila sɛbɛnkɛ u ni Bamanjuw ni ɲɔgɔn cɛ Bamanjuw bɛna se duguw de la ayiwa an bɛ bɛnkan k'an ni ɲɔgɔn cɛ a t'an ko fɔ i k'a dɔn an ka kotisaw ma i k'a dɔn ayiwa nin bɛɛ ni i danyɔrɔ Yusufu Toloba kɔnɔ k'a fɔ a ko dugu o dugu b'a la n'i ye ayiwa bɛnkan kɛ i ni Bamanji ni ɲɔgɔn cɛ maa min fa i yɛrɛ fa sabula de bɛ k'a jugu fɔlɔ ye siga t'o la a ko ale ye kuma min fɔ ko yalima a don a ma bange bi wa o k'i bɔ yen a ko ŋunuŋunu minnu bari ka kɛ yalima faama jumɛn bɛ yen minnu bɛ nin ko in kalama o kuma u k'a lajɛ sa u ka bɔ ka kuma min ye kuma tiɲɛ yɛrɛ ye k'o fɔ min ye Yusufu Toloba ye a y'a jira k'a fɔ min ye dugu caman ye togodaw b'a la dugu misɛnninw b'a la dugubaw b'a la minnu kɔni sera ka taa bolonɔ bila sɛbɛnkɛ u ni Bamanjuw ka bɛn ko kan maa min tɛ diinɛ kɔnɔ maa min ni jatigila t'a la yalima e bɛ se ka taa i yɛrɛ kalifaw ma ka da dalu jumɛn in na a mɛ wo mɛ
maa min na kun ye jamana tile maa min na kun ye ka jamana daji yalima n'a tilala a sago n'a dungo la don min bɛnkan bɛ ani e min jɛ yalima a t'e da don kuma na wa a ko ale ye nin fɔ bɛɛ lajɛlen ye o tuma min ye jiginna fɔlɔfɔlɔ ye o de bɛ duguw la dugu minnu sɔnna ka bolonɔ bila sɛbɛnkaw ni bamajuw ni ɲɔgɔn cɛ min ye Bajangara ye Yusufu Toloba a y'a jira k'a fɔ min ye bamaji ninnu ye n'o ye terroriste ye a ko i k'a dɔn maa tɛ minnu bɛ hinɛ maa minnu don u nakun ye hakilina kelen de ye hakilina kelen de dɔwɛrɛ ka jamana tiɲɛ ka jamanaw den bɔnɔ u ni na ni ka bingali kɛ waleda ka ɲɛsin jamana den bɛɛ lajɛlen ma a ko fɛn kelen de bɛ yen i ka jɛn n'a ye k'a dɔn k'a fɔ bamaji n'a bɛnna ko la i n'a ma bɛn ko la o i ɲin dɛ sabula mɛ o mɛ a b'i jan a fa donda la o tuma ale kun ye nin kɔrɔfɔ in de fɔ Bajangara n'a lamini duguden bɛɛ lajɛlen ye a kana sɔn abada ani bamajuw ka bɛn kelen kan n'a y'a dɔn a tɛ s'u la n'a y'a dɔn a tɛ se k'u kɔrɔ o tuma a y'a dɛ a ye to n'a yɛrɛ ye nka aw ka yamaruya d'u ma ka dalu d'u ma k'a fɔ jɔnwala anw t'a ko fɔ an tɛna yɔrɔ jira u bɛ don ka bɔ kɛ aw ka yɔrɔ la u bɛ taa tiɲɛni de kɛ yɔrɔ wɛrɛ la min ye ayiwa a balima wɛrɛw ye u bɛ taa tiɲɛni de kɛ yen nɔ ni ka n'u dogo aw ka yɔrɔ la aw da denen don kan a ko a mɛn o mɛn u bɛ laban ka tasuma wuli a yɛrɛ la o de la min kɔni ye awa donsow ka ɲɛmaa n'o ye Yusufu Toloba ye Bajangara n'a lamini i k'a dɔn dɔnkɔnɔden bɛɛ a ye wele dakɛsa ka tabale gosi min ye danna ambasagu i k'a dɔn olu kɔni jɔlen don ko cɛ kelen olu tɛna jɛn n'a ye abada bilen diɲɛ na min kɔni ye nin ɲɔgɔnna kɛwale o ka kɛ a ko a ye nin kan kelen de da min kɛra sɛgɛ i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu minnu kun bɛ yen ni wulikajɔw nana bolo da fo fɔɲɔgɔnkɔ caman nana o tuma min ye dugudenw ye hakiliw ka kɛ kelen ye i k'a dɔn taabolo ka kɛ kelen ye miiri ka kɛ kelen ye o de bɛ kɛ sababu ye bamajɛ kɛwale a bɛ se ka dabila cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ dabatɔ ne bɛ n keleku n bɛ n tɛgɛ don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye min bɛ n'an ka ma ko arc-en-ciel min ye fasirikɛbaa ye o de ye BS ye i bɛ arc-en-ciel kɔrɔ dɔn wa Ala ka murujan Ala ka murujan naam min ye BS ye naam a ko hali bi ko an ka jida a ko sɛnɛ kan dɛ jumɛn dɛ min ye avril kalo tile 25 san 2026 fɛn min ye an ka jamana sɔrɔ ko nin kɛla ko gɛlɛmanba ye a gɛlɛyara dɛ ko nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na a bɛ kɛ min ye jamana kuturu an ka jamana minisiri min bɛ yen n'o bɛ kɛlɛ kunna ni kɛlɛmasa don ni kɛlɛ koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ale bolo min ye kɛlɛcɛkɔrɔw ni mugubon ye min bɛ n'a ko nɛgɛ b'a bolo ko u ka taa min ye gɛlɛya sɔrɔ f'a yɛrɛ siso la ko kɔni kɛla ko ye ko min bɛ yen nɔ ko maa kan ka i yɛrɛ janfa b'a la o a ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye ko ninnu sigi cogo lajɛ min kɔni ye janfa ye i y'o mun fɔ o b'a la sabula n'i ye nin ko in a kɛla don min na a kɔni kɛla jamana sumana maliden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan a kɛla i n'a fɔ min kɔni ye saya ye o de kɛla bɛɛ lajɛlen ka du kɔnɔ a kɛra ten a ko n'i ye ko in lajɛ a ko in kɔni ye malidenw a bɛ i n'a fɔ a ye galabu kura don o la min ye jatigɛwale kɛlɛ maaw y'a faamuya k'a fɔ min ye sigida kelen ka ko tɛ bilen marabolo kelen ka ko tɛ k'a fɔ nin de ye politiki maa ye walima nin bɛ yen nɔ k'a fɔ nin ye wulumasi taba ye walima jamanaden ŋanama sumalen don k'o ko tɛ bilen nin kɔni ye gɛlɛya de ye min bɛ se ka jamana den bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa jamana fan bɛɛ lajɛlen kunun ko n'o y'a sɔrɔ a ko tun bɛ sogi a tun bɛ pan yɔrɔ dɔw kunna ko bi k'i bɛ k'a fɔ jamana fan bɛɛ lajɛlen de ye gɛlɛya min bɛ se ka maaw sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye fasirikɛbaa ye ni o ye min ye BS ye a ko kunun ko wulikajɔ misɛnw kɔni kɛla kuma caman na walasa min ko ni ye nin ko ye a bɛ se ka ban cogo min na nka n'i y'a ta k'a lajɛ a b'i n'a fɔ ni maa min bɛ ka tulu kɛ tasuma kan a ko tɔ kɔni bɛ ka warakata fɛ a ko n'i ye jamana in ta k'a lajɛ anw faso Mali ko jamana in kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ sabula san 10 laban ninnu kɔnɔna na min ye gɛlɛyaw ye olu tugu la ɲɔgɔn na rébellion coup d'état ka taa se min kɔni ye jatigɛwalew ma k'o bɛɛ lajɛlen kɛla fɛn ye mun kɛla gɛlɛya ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ o fana k'i bɔ a la min kɔni ye wulikajɔ misɛn minnu bɛ kɛ sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɔni kɛla sababu ye n'u banna ɲɔgɔn na maaw kɔni tola u bɛ ɲɔgɔn filɛ ni ɲɛ gɛrɛ ye patikolonbajɛ bɛ fan caman fɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an man di a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali bi min ye ko minnu kɛla ka na kɔsada in na k'o kɔni bɛ maa kɔni a b'a to maa ka sɔmi sɔrɔ kosɛbɛ a ko wulikajɔw taa ni ka seginw ni fɛn caman bɛ yen nɔ bi olu kɔni ye fɛn ɲɛdɔnnen ye gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ an bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye ka ban an kan ka mun kɛ bi k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka wulikajɔ kɛ walasa min kɔni ye fɛn minnu
fɛn minnu bɛ yen n'o kun bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ɲuman na an ka se ka segin ka na o Mali la Mali dɔnni bɛ ni mun ye o dɔ ye bɛn ni kelenya ye n'o ɲɔgɔn ta la ani an ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ maa kana kalakari maa la a ko n'i ye Afrikalo tile 25 ta k'a lajɛ k'a y'a to an ka fɛnw miiri ka taa yɔrɔ wɛrɛ la maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya minnu bɛ yen k'a fɔ gɛlɛya tun bɛ se fo ni kundama ma ko maa caman kɔni tun bɛ k'i yɛrɛ ɲininka o la nka bi an mago bɛ mun na o de ye sigikafɔ ɲɔgɔn faamuya ani fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka na ni bɛn ani ɲɔgɔn cɛ ko o kɔni sira ka matarafa ko o de ka ɲi damakasiw ka kɛ maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu ye an ka ko kɔrɔw olu kɔni ɲɛdɔnbaa ye min ye ko kɔrɔ laadaw ye olu ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la minnu bɛ yen nɔ n'olu fana ye wulikajɔ kɛbaa ye janko segu ni dɔnko nasiraw la ko bɛɛ lajɛlen k'i ji gereyɔrɔ bin faga minnu ye kunnafonidilaw ye u kana to kɔ minnu ye sigida ko ɲɛnabɔlaw ye ni mɔgɔw ka danaya b'u kan k'u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan walasa min kɔni ye laɲini ye a bɛ se ka sabati cogo min na a ko bi n'i ye Mali ta k'a lajɛ jugu min bɛ se ka ye an na kuma dɔw la n'o bɛ se ka na ni gɛlɛyaba yɛrɛ ye k'o ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni ko kɛla maaw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ni an ma kuma ɲɔgɔn ye ka hakililaw di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn bilasira ko kuma caman ko majɛ bɛ se ka ye ko kɔnɔna na o de kama bi ko fɛn o fɛn bɛ yen n'an kan k'o kɛ an kan ka min bila sanna fɔlɔ o de ye bɛn ani kelenya k'u to ɲɔgɔn ta la o ka se ka sabati cogo min na n'o tɛ juguya ani min ye bɛsɔngɔniya ye n'a ɲɔgɔnko n'o nana don maaw ni ɲɔgɔn cɛ yanko kɔsada in na maa caman ne bɛ i yɛrɛ kɛ kunnafonidila ye u bɛ dɔw wele ko influenceur min kɔni ye réseaux sociaux sanfɛ ko gɛlɛya dɔw fana bɛ bɔ olu fanfɛla fɛ kosɛbɛ sabula u ka kokɛtaw u ka hakililaw kuma dɔw la u bɛ ko dɔw kɔni ta k'olu ci ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ fɛn kelenw tɛ fɛn minnu kan ka ɲɛdɔn k'a sɛgɛsɛgɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na minnu ma kɛ bɛɛ ko kɔni bɛ kɛ bisibasa ye kuma dɔw la a bɛ mɔgɔw bila hakilila fila la bi min kɔni ye fasiriba ye a ko an ka min ye kow kɛ k'a dalakɛɲɛ n'o tɛ min kɔni ye waati ye k'o de ye karamɔgɔ ɲuman ye fasiri filɛ nin an ye min sama ka bɔ min ye an b'a fɔ min ma ko arc-en-ciel maa min y'a sɛbɛn o de ye BS ye Abdou Touré n'i ye ŋunanjɛ ye faliw nɔfɛ kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ misiw taara k'a to de n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o k'a ma l'enquêteur sɛgɛsɛgɛlikɛla a bolo ko siɲɛ 200 siɲɛ 36 ŋana i k'a dɔn i da ye i ka don ye a ko wuli ka jɔ ni jateminɛ min kɔni ye koro ye a barika bonyana kosɛbɛ sɔrɔsikuluw fɛ bamaji minnu bɛ munumunu salo la Kayi a n'a lamini na u donnen don jɛkulu min n'u k'a ma ko jenimu kɔni k'a don sɛbɛn kɔrɔ kuruna ni ka kɔrɔ fu fɔɔnɔna fɔɔnɔ in dara wolo min na septembre kalo tile 17 san 2025 min ye Kayi sira la i b'a ye k'a fɔ chauffeur 8 minnu kun ye camion citerne ye u ye minnu minɛ ka b'u ka camion kɔnɔ maa 30 ani maa 7 wɛrɛ i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kun degunnen don jenimu fɛ sabula u minɛna ka b'u ka yɔrɔ la ni ka t'u dogo a bɛ waati jan bɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye hakilinaw ta ka wulikajɔ ta k'a lajɛ nin ko in ma kɛ gansan sabula mɛkalo tile 8 san 2026 min kɔni ye su araba ko je 22h waati i k'a dɔn u laban nana maa minɛnen ninnu maa 41 ka n'u bɛɛ lajɛlen bila siraba kelen da la min ye jɛma siraba kelen ye ka sɔrɔ k'u kɔ don na sɛbɛnnikɛla ko an y'u bila nin gun de la walima nin de fɔra nin de kɛra o kɔni ma mɛn maa 41 kɔni balila k'u ye i k'a dɔn fiɲɛbɔda duruw ma a ko wulikajɔw la n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ i k'a dɔn Abdou Touré bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Brek i k'a dɔn ale ye ayiwa ŋanaba ye sabula Brek ye ayiwa bɛɛ ni den ye mais min ye commandant Touré o bɛɛ ni den don sɛbɛnnikɛla ko ale yɛrɛ minɛna i k'a dɔn a ka foro de kɔnɔ Sikaso sira in na a laban nana i yɛrɛ sɔrɔ fo Diema min ye ayiwa maa minɛnenw ye n'u dogolen kun don Jenimu fɛ sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ u nan'u bila o kuma min n'u y'u yɛrɛ sɔrɔ sa u y'u dɛmɛ ni ka Diema gendarmerie sɛgɛrɛ min kɔni ka taa kana tɔ sabati ka sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ ani k'u bɔ yɔrɔ ani u taa yɔrɔ dɔn sɛbɛnnikɛla ko hali bi n'a ka bi a ko di otage minnu minɛnen don a ko chauffeurw b'a la citerne chauffeurw min ye telimani bololaw ye olu b'a la i k'a dɔn ayiwa dɔw kɔni minɛ n'u ka foro kɔnɔ olu kun t'an bɛ jiri tigɛ a k'i b'a ye fo kana se ɲɔrɔyanfan fɛ i b'a ye chauffeur minnu n'olu bɛ transport kɛ olu caman fana kun b'a la ani lokal karamɔgɔ dɔw min ye jura dɔw ye jagokɛla dɔw fana minɛnen kun don o kun bɛ maa 41 na bilali min kɔni kelen filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye tabarakala ye sabula
salimba nya surunyale na e ka don nunu woni ga bla o ma bone unina e ka don fo aywa unana bla gudronda la o ka tu kaso ma se ka fo tabarakala ningali de be kesa yelma koro barka de bonyana aywa bamanji nunu nga nu laba o yu mugo bo o ka ma mina nu nawa akone naket no baye ma mina ne nunu nzoma ma sabula o bele jele na fo tabarakala ni munye sebanyi anye mimbo enquêteur kono aka bi bolla karamɔgɔ dɔ b'a tungara bamananw b'a fɔ bamanankan na ko fɛn o fɛn bɛ se k'i kunu ko kana to o k'i nɛmu n tɛ ka don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye min bɛ n'an ka ma ko l'indépendant min ye kanabila ye sɛbɛnnikɛba o de ye min ye Abdulayi Jara ye a ko an ka jamana kɔnɔ waati laban in na min kɔni ye wulikajɔ ye o kɛlen bɛ sabula min ye kɛlɛ bonnenba ye an b'o de kɔnɔna na n'o ye jatigɛ wale kɛlɛ an bɛ o de la ko ni y'a ta k'a lajɛ waati laban in na min kɔni ye mobiliw ye dugutaa mobiliw ko caman diri jinna min kɔni ye nin maa danna dugu ninnu fɛ u ka wulikajɔw senfɛ tile dama dama i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Sikaso sira ye yɔrɔ dɔw kun bɛ yen nɔ Sikaso ka taa se Narena ma ani Kure Male ka taa se Bamakɔ Kita ma o sira kɔni furanna k'a jɛ o sabula min kɔni ye dugulatalaw ye olu kun baranen bɛ sɔnni kungo cɛ ka waati laban in na o baara kɛlen ko ka ban i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye sibiri don mɛ kalo tile 9 min ye wulikajɔw ye o kɛla maramafɛntigi dɔw fɛ minnu ye kulu maramafɛntigiw minnu ma buguna tigɛ a ko n'i ye ninnu ka wulikajɔw ta k'a lajɛ min ye dugu min bɛ yen n'an k'a ma ko an bɛ dugu min wele k'a fɔ Zanbugu ka taa se min ye Banankɔrɔni o yɔrɔ fanfɛlaw bɛɛ lajɛlen Segu sira Segu ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka gɛlɛya kɔni sela nin yɔrɔ ninnu ma a ko min kɔni ye dugutaa mobiliw ye ka kariw lajɔ a kɔnɔmaw k'olu bɔ a kɔnɔ kariw jeni k'o kɔni ye tamasiyɛn min bɛ yen n'o tɛ ɲuman ye fiyewu a ko n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ min kɔni ye compagnie transportw ye o caman b'a la minnu kɔni ka kari kelen kari filaw b'a la a ko n'i ye o fana bɔ a la min ye camion wɛrɛw ye minnu fana bɛ suman doni ka duguniw o n'a ɲɔngow ko olu fana caman o kun bɛ min ye ni bolomafɛn ninnu na n'i ye a ta k'a lajɛ waati laban ninnu na min ye barawuli yanfan ye k'u ka kunbɛn k'a sela fo o yɔrɔ fanfɛla ninnu fɛ u ka bɔ so dɛ barawuli ayiwa o gɛrɛla so la kojugu o y'an fɔ so o gɛrɛla yen na dɛ ayiwa min ye karamɔgɔ Daba Tunkara a ko min kɔni ye fasilikɛba ye n'o ye Abdulayi Jara ye a ko wulumasi tabaw olu kɔni bɛ baara la sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen o ko waati laban in fana k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye nin kulu ninnu ye ni maaw kɔni ye yiri kɛ yɔrɔ min kan min ye wulumasi tabaw ka taa baara kɛ yɔrɔw la i b'a sɔrɔ fan dɔ in fɛ olu fana bɛ ka taa yiri kɛ fan wɛrɛ kan a ko bi min kɔni ye Buguni ka taa se Sikaso o furancɛw fana o fana bi min kɔni ye farati danga na kuma dɔ la u bolo bi min kɔni ye Abdou i b'a dɔn nin bamanjɛ kɛwale u tɛ nin kɛ jɛkulu la koyi k'a fɔ maa tan ni duuru maa mugan filɛ ɲɔgɔn fɛ yan ayi maa 2 maa 4 u bɛ moto la marifa banaminɛ du sen kan lɛni u bɛ sin ka nin ko in kɛ dɔrɔn ka boli ka don tu la Abdou min mɛnɛ kabana guwa i b'a dɔn wa duguden jumɛn cɛw bɛ o dugu la wa i tɛ gɔngɔrɔ ta k'a kunji i tɛ bere ka k'a falo ka bɔ moto kan nin bɛ se ka na nin kɛ cogo di cɛ kelen do ka dugu fa cɛ 100 cɛ 10 nin bɛ kɛ cogo di gɛlɛya kɔni b'a la ɲininkali tun bɛ dɛ marifa b'a bolo nka a bɛ moto ka kuma min ka taa i tɛ gɔngɔrɔ fili k'a kun ci a ka bɔ ka bin en tout cas naam karamɔgɔ Daba Tunkara fasiriba ko min ye Abdulayi Jara ye ko nin ko in kɔni kɛla sababu ye min kɔni ye maaw bololafɛnw miliyɔn caman k'o kɔni ta la min kɔni ye dabangama don o kɔni ta la u ka wulikajɔw senfɛ o de kama bi min kɔni ye faamaw ye wulikajɔ min kan ka kɛ o de ye yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'u ye o yɔrɔw salo ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɛ walasa u ka se ka munumunu kɛ o yɔrɔ fanfɛlaw fɛ sabula jamana camancɛ yan fan Bamakɔ ani min ye ka taa se Bamakɔ Kilibi yan fan fɛ i b'a sɔrɔ ko caman de bɛ yen nɔ mun bɛ kɛ k'o yɔrɔw lamini min ye seerew ye minnu ka surun a ko la olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ olu y'a jira k'a fɔ min ye nin maa ninnu ye ko yɔrɔ min bɛ n'a bɛ f'o ma ko forêt bawule dɛ k'u kɔni daga yɔrɔ ye o de ye min bɛ Kati ale ni Kita o ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen nɔ ko Faya Bamakɔ ani Segu ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ gidɔrɔn min bɛ n'a bɛ f'o ma ko RN 6 ko u ka munumunu salo kɛyɔrɔ de ye nin ye ko lakanabaw olu fana kɔni bɛ munumunu salo k'u nɔfɛ nka i ye min fɔ dɛ moto 1 moto 2 olu de bɛ se ka banamini ka taa tu la ka taa n ko a bɛ kɛ ten de n'u jɛkulu tugura ɲɔgɔn nɔfɛ a bɛ dɔn siga t'u la mototigi 2
ma u fila bɛ moto kan u bɛna nin dagabana ko in kɛ dɔrɔn boro ka sin ka boli ka don tu la ten fasiriba ko ko nin ko in mana tigɛ da o da la ko dugudenw kɔni ka min kɔni ye dɛmɛ bɛ a ko la k'o de la bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ di ɲɔgɔn ma walasa lakana ka se ka sabati jamana a ɲɛdonnen don kunnafoni filɛ nin an ye min bɔ lɛnɛpana kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Abulaye Jara ye Abdou i cɔn ka Tezara premier min an ka segin ka na karamɔgɔ Daba Tunkara naam balan cogo bɛ di Abdou Touré ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Miroir Dungare sɛbɛnkura nin y'a bolo ko siɲɛ 50 ani siɲɛ 1 maa min y'a sɛbɛn a toit de ye taali ɲɛfɛ n'a ɲɛf'i ye a ko wulikajɔ ni ɲɔgɔn bɛ kɛnɛ a bɛrɛ ta i k'a dɔn nafila sali ye tiɲɛ ye misiri kɔnɔ ngandi bɔ yɛrɛ a n'a kɛ i sigalen don i ka jurumanitigi la da la a ko i k'a dɔn nin ye ɲɔgɔnkunbɛ ye ɲɔgɔnkunbɛ min bolo dara i k'a dɔn directeur général des douanes fɛ yɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma OMD min ye Mali ye ale de kun ye kɛnɛ ɲɛmaa ye sabula tigiba tun b'ale de bolo sɛbɛnnikɛla ko min yɛrɛ ye filanan ye a ko i k'a dɔn an ka directeur de douane min ye Sɛki Amala Jalo ye Kayikaw ka den nin na k'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka bɔ min ye ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛbaw ye ni ka t'o kɛnɛ kan a ko i k'a dɔn a ka nani ma dogo sabula yanni ko bɛɛ lajɛlen ka daminɛ a ye taasibila ɲini ani dugawu don kɛ i k'a dɔn jama k'o kɛ ka ɲɛsin Mali ma sabula fɛn min ye Mali sɔrɔ tile 2 in na nin kɔni kɛra wasa da ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye OMD AOC inspecteur général min ye Sɛki Amala Jalo ale de kun ye kɛnɛ bonyatigi ye sabula Mali min ye nin kɛnɛ ye a ɲɛmaya n'a drapeau kun bɛ Mali de bolo fɔlɔ directeur général des douanes des droits indirects de la République sœur Centrafrique i k'a dɔn Mali ye ɲɛmaya ta k'a d'olu ma sabula an ka jamana den min kun ye directeur ye n'o ye général Amadou Konate sanfila o ye ɲɛmaya kɛ minan ma da a bolo Sɛki Amala i k'a dɔn ale kɔni dara sa ka kɛnɛ masaya a y'a jira k'a fɔ min ye ayiwa ale bilala min nɔ na n'o ye Amadou Konate ye i k'a dɔn drapeau filɛ an ye sanfila min k'a la n'a ɲɛna ni taabolo yɛlɛmana ni hakilina kuraw nana a ko i k'a dɔn jɛkulu in kɔni o kuma don o don do sa Mali ye sanfila kɛ o kuma anw bi bɔ drapeau la sa k'a ta ka d'u ma sɛbɛnnikɛla ko kɛnɛ in kɔni kɛra kɛnɛ wasalenba ye a kɛra kɛnɛ ɲɛnama ye sabula n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali ye waati min kɛ i k'a dɔn jɛkulu in a ɲɛmaya la n'o kun bɛ Amadou Konate bolo yɛlɛma minnu donna douane baaraw la farafinna wurudugu yanfan in fɛ a ma dogo maa si la min ye kalanbolo kuraw ye ani kura minnu nana a ma dogo maa si la Sɛki Amala Jalo a ye foli kɛ ka tanuni kɛ min kɔni ye douane directeur kɔrɔ i k'a don toit la ka sɔrɔ ka min ye drapeau ye k'a ta k'a di maa kura talen ma min kɔni nin wulikajɔ in ye u ye tile 3 k'o la tile 3 in kɔni kɛra hakilina ɲumanba ye o waati kelen min ye ayiwa Nigeria o douaniers a expert n'a ma kalanenbaw olu fana kun nana tile 2 taama na Mali kɔnɔ min ye hakili dajira ɲɔgɔn na ye ani ɲɔgɔn faamu o ka se ka jidi cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Miroir kɔnɔ Dungare karamɔgɔ Daba Tunkara